baara in kɛra école sociale de la mɔgɔw kan k'a faamu ko forobafalatɔw bɛɛ de kan ka hakili to k'a fɔ somɔgɔw tora Mali côté la tora Mali kumabɔli de la o kosɔn bɛɛ kan k'i hakili to somɔgɔ minnu bɛ yen fɛnɛ k'a f'u ɲɛna ko sara tɛ ko in tɛ sara ye parce que ni i ye mɔgɔ perdu i ye fɛnba de perdu a tɛ se ka sara sara tɛ ka sara mais k'a yira mɔgɔw la ka jigi yɛrɛ di minnu bɛ kɛlɛ la sisan k'a fɔ ala k'an kisi n'u taara mɔgɔw bɛ yan mun hakili b'u la président k'a daminɛ président na président ko ale de y'u fa fɔlɔ ye ale de ye hali cɛ sagabatɔw fana ye cɛ fɔlɔ ye k'a fɔ surtout sɔrɔsiw de ka ca u la sɔrɔsiw de ka ca u la sɔrɔsiw dun an b'a dɔn armée ye famille ba kelen de ye donc k'a fɔ bɛɛ k'i hakili to falatɔ ninnu na président ko tant qu'ale bɛ yen Mali denmisɛnninw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan surtout falatɔ ninnu a hakili bɛ to bɛɛ la inchallah so in technicien ko kalo damadɔ u ma kalo da fɔ jɔnjɔn mais ko kalo damadɔ a ko man ka mɛn parce que ministère de la santé de bɛ veiller a la mun de bolo hakili to so in jɔliko la pour que a ka se ka jɔ joona a fɔra a ka jɔ cogo min na a ka jɔ ten ka normes bɛɛ respecter parce que denmisɛnninw de bɛna bila a kɔnɔ denmisɛnninw bɛna bila a kɔnɔ normes bɛɛ kan ka respecter normes de sécurité bɛɛ kan ka respecter mais ministère de la santé de bɛ veiller a la œuvre sociale anw fɛnɛ bɛ yen anw fɛnɛ b'an hakili to a la ka an hakili to pour que so in ka se ka kɛ soba ye a ka kɛ solidarité so ye a kana kɛ so ye mɔgɔw bɛ bila mun kɔnɔ ten dɔrɔn a ka kɛ symbole ye mun b'a jira ko maliyɛn bɛɛ de tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma autour du Mali a wari bɛ bɔ président de la transition du mɔgɔw kan k'o faamu gouvernement tɛ président de la transition ka œuvre sociale de don an y'a ye a sigi don a ko wari min bɛ d'ale ma k'ale yɛrɛ ta a b'a tila saba ye tila fila k'a b'o di fan fila k'a b'o di maliyɛnw ma mais an ɲɛ b'a la wari in bɛɛ bɛ ka taa la sisan mais wari in bɛɛ so in jɔ wari miliyari je crois miliyari 3 ɲɔgɔn o bɛɛ bɛna bɔ président de kun président de bɛna so in jɔ k'a di malidenw c'est une laïne donc k'a fɔ président denmisɛnninw ninnu kɔni u talen don en charge parce que kalo saba wari bɛ don u ka kalanw talen don en charge fɛn caman talen don en charge mobiliw dir'u ma fɛn bɛɛ dir'u ma mais fɛn ni kelen pewu de b'u jɛ so t'u bolo an ko n'Ala sɔnna ma k'a y'a mɛn o don ne bi cɛ an y'a jate bi y'a tile 96 de filɛ k'o layidu ci so in ka don so in bɛna kɛ jigisigi so yɔrɔ dɔ ye ONAPUMA n'o bɛ fɔ min ma office national des pupilles du Mali olu ka siège bɛ k'a kɔnɔ en même temps soden dɔw bɛ k'a kɔnɔ den fitinin minnu ma se san 5 ma olu ta bɛ kɛ yen kɔrɔbalenw ta bɛ kɛ yen cɛmannin ni musomanninw salle de conférence bɛ k'a kɔnɔ salle de jeu bɛ k'a kɔnɔ pour que denmisɛnnin ninnu ka jigisigi yɔrɔ dɔ sɔrɔ hali minnu bɛ kɔnɔna ninnu na n'u nana bɔ wagati min na u ka yɔrɔ sɔrɔ o togo la so a ma nɔgɔn ni bangebaga tɛ yen a ka nɔgɔn dɔw bolo a ma nɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ hali jigiyɔrɔ t'u la c'est pour que k'u jigi sigi k'a jira k'a fɔ an kɔni tɛ se ka nin di bangebaga minnu taara ma an b'an seko bɛɛ kɛ walasa jamana k'a jɔyɔrɔ fi k'a dɔn k'u taara Maliko de la an fana se ye min ye k'o kɛ denmisɛnninw ye a bɛ fɔ min ma les pupilles en République du Mali yɛrɛ b'a dɔn fila don pupille de la nation et pupille de l'État bɛ yen mais pour que i ka se ka na a kɔnɔ o b'a sɔrɔ i enregistrelen don fɔlɔ ONAPUMA fɛ i lakodɔnnen don ONAPUMA fɛ parce que n'i lakodɔnnen don i ka sɛbɛn bɛɛ bɛ kɛ n m'a dɔn n'i y'a kɔlɔsi hali denmisɛnninw filɛ nin ye fɛn ni mun bɛɛ kan na carte bancaire b'u bolo u ka kɛnɛya talen don fu n'i b'o hukumu kɔnɔ dɔrɔn so in dɛmɛ ka taa bɛɛ fɛ min b'an bolo k'a fɔ falatɔw ma n'i ka mɔgɔw banna ka ban a ka kan ni minnu bɛ surasi kunda ou bien minnu bɛ yɔrɔ la mɔgɔw b'a ladɔn anw bɛ se k'a dɔn ka mais dɔw bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ hakili kan i yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ONAPUMA bɛ région bɛɛ kɔnɔ ka t'i yɛrɛ yira sɛbɛn minnu ka kan n'u y'o fɔ i b'o ɲini i b'o ɲini i bɛ taa jamana forobafala ninnu fɛ parce que dɛmɛ caman bɛ kɛ forobafala ninnu école minɛnw bɛ don u ka kalanw bɛ sara fɛn caman bɛ